O kɛra waati min na, jama ye u ye Dirisa minɛ ko mun kɛra? A ko a ko ne ɲɛ bɛ sa la. Bɛɛ yɛlɛla. Maaw ko Dirisa, sabali sa, sa bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yan? Sa in nan'i jɔ minisiri la Dirisa la. A ko Dirisa, ne bilara ka n'i kama, n b'i faga de. Ne cir'i ma, ne tɛ n kɔ don i la abada, n b'i faga dɛ. Daɲa, n'i sen don gerekɔrɔ don o don, i bɛ sa o don. Wa ne cir'i kama de, ne ye samuso de ye, ne b'i faga. N nana kangari da i ye, i si tɔ kɛ i sen kana jɔ i faso la. N'i sen jɔra i faso la don o don, i si banna. Dirisa dabali banna. Sokɔnɔmɔgɔw ko e, nin tɛ gansan ye, nin bɛ se ka kɛ cogo di? Birokɔnɔmɔgɔw ko sa bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn? A tɛ taa minisiri in lajɛ, ko a kunkolo ma tiɲɛ, i b'a sɔrɔ a hakili tiɲɛna. Bɛɛ dabali banna. Ɔ, nka baara jugu ye tiɲɛ ye koyi, maaw kan ka da la. Nka Dirisa y'a ye dɛ. U segintɔ ka na, jidenkɛ dɔ bɛ tulonkɛ la. A ko a ko jama, ne bɛ jiden tulonkɛ la, tɔgɔtigi dɔ lolo bitɔ filɛ, denmisɛnnin ncinin, a bɛna to janfa la, a bɛna sa sahala tɛ mɛn. Mari masa koyi. Aa, o kɛra waati min, minisiri a tɛmɛna jidenkɛ in na. Kalannaw don, u tɛ da maa ka kuma la. A ko ni sisan sa ko ne kana taa. Kɛrɛfɛmɔgɔw ko sa bɛ bɔ min sa, ka n'o fɔ sa minisiri. Dɔw ko k'an ka taa lajɛ, denmisɛnnin don, i b'a sɔrɔ Ala ye hɛrɛ k'a ye, a ja de bɛ ka tigɛ, a ma se k'a kun de. Mari masa koyi, Ala filɛ. Dirisa y'i jɔ, a ko ne tonso bɛ n faso la, ne bɛ taa koyi. A ye fini caman san tuguni ka wari d'a kan. Maa o maa bɛ so kɔnɔ, a ye bɛɛ ka fini san, a n'a kɔrɔkɛ. Ani wari nana, ani mɔbili ni wari nana don min na du kɔnɔ, muso juguba in, n'o ye najugu ye, a ye tɛgɛrɛ fɔ ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman. Ne cɛ nana koyi. A b'i dɔn kɛ, a b'i pan k'i puruti, a b'i fili Dirisa kan fo maaw dabali bɛ ban. A kɛra ko kabi Ala k'a da, Dirisa ka d'a ye. Kabi Ala k'a da, a tun ma deli ka yɛlɛ cɛnin fɛ ni o waati tɛ. Ka d'a kan Ala ye hɛrɛ di Dirisa ma. Najugu bɛ yɛlɛ la hɛrɛ de nɔfɛ, a tɛ yɛlɛ la Dirisa nɔfɛ, nka a bɛ yɛlɛ la joli b'a ɲin jukɔrɔ. Dirisa k'a ma ko ne chérie, a k'i ɲɛnafin kun bɛ n na. A ko ne chérie, e ɲɛnafin kun bɛ ne la? Ɔhɔn, ni ɲɛnafin, ne ɲɛnafin kun t'i la dɛ, e kun tɛ musow de bolo ye han, e mago bɛ ne najugu la de. A Ala, Namori yɛrɛ sigilen bi ka yɛlɛ. Namori t'a dɔn k'a muso bɛ k'a dɔgɔnin faga. Dirisa nana ka wariba ta ka di najugu ma, ka wariba d'a yɛrɛ furumuso ma. A y'a furumuso tɛgɛ ta ko ayiwa, i hakili to, a y'aw hakili to ɲɔgɔn na. A nana s'a ba ma, a ye duwawu k'a ba ye, a ye wari d'a ba ma, a ye fini d'a ba ma. Bɛɛ ko Dirisa ye hɔrɔn ye. Najugu a bɛ yɛlɛ la, a ye tobili dumani kɛ, a nisɔndiyalen bɛ fo a bɛ dɔnkilinin da: i jɔ n ka te wuli ka di n cɛ ma. Bɛɛ dabali banna najugu la. Fiɲɛ wulila waati min na, najugu donna so kɔnɔ, a ye wulu kunkolo mugu ta, a ye sa mugu ta, a y'a funfun. A ko aw ye ciden ye, a ye nimɔgɔkɛ faga. A ye sa mugu ni wulu kunkolo mugu sɛri waati min na, wulu kasikan ni gorongo kasikan de bɔra. Najugu nan'i sigi ko ko ma kɛ. Dirisa teriw nana a bara sufɛ, u bɛ baro la, baro diyalenba. Dirisa n'a ka kɔɲɔmuso bɛ maa fila baro la. Teriw ko Dirisa, an bɛna taa, su kɔrɔbayara. O don najugu yɛrɛ sigilen bɛ fo a bɛ fifala kɛ k'a nimɔgɔkɛ fifa. Bɛɛ dabali banna. O don tilema, minisiri a bɛna taa teriw bila, a taara teriw bilasira. Ale kɛra minisiri ye, nka a m'i fisaya teri kɔrɔ si ma. Ni garidiw ko k'u bɛ tugu, a ko ayi, a ye to yan, ne teriw de ye nin, denmisɛn teriw don. A taara ka taa terikɛ bila. A bɛ segin waati min ka don bulon kɔnɔ, sa kasikan bɔra, sa y'i wele k'a sen na, a k'a bɛ kule. A sinna ka wulu ɲɛkisɛ bilenman fila ye ten f'a bɛ yɛlɛko dibi la. Wulu sinna k'a kin ten a bolokɔni na, sa fana y'a kin. Sa k'a ma, a ko ne ma kangari da ye k'e kana na wa, ne y'i faga, ne taara dɛ. Wulu fana k'a ma, ne bilara k'i fa de, mun na e nan'i faso la? I nan'i kaburu bɔgɔ de ɲini. Ne kunkolo de bilara daga kɔnɔ k'i ka fini don ne la, ko ne k'i kasa sumusumu, ko ne n'i ka taa lahara ɲɔgɔn fɛ. Wa Dirisa, ne y'i faga, muso de ye ne bila ko ne k'i fa wa, ne ye n ka baara kɛ, ne taara. Wulu kumana tan de. Dirisa kulela de, sa baga ani wulu y'a kin. A ko wulu ye n kin, sa ye n kin, bɛɛ girinna ka na bulon kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Maa si ma sa ye, maa si ma wulu ye, wulu dondɔ ma ye, sa dondɔ ma ye. Maaw ko o bɛ se ka kɛ, nka Dirisa bɔra ka bin, hadamadenw ɲɛ bɛ jelisu bɔtɔ la a bolokɔni n'a sen na. E, maaw ko a kabako don dɛ, nin kɛra de. U ye Dirisa ta ka n'a da, bɛɛ bɛ kule. Aa, Dirisa, Najugu yɛrɛ kasira k'i bɔ k'i bin. Ee, ne ta tiɲɛna, ne cɛ. Ee, Ala n'a kira. Ee, Ala. Najugu, sabali, kasi dabila, mɔgɔ juguw bɛ ne cɛ kɔ. Ee, Ala n'a kira. Dirisa ye hɔrɔn ye, ni Dirisa sara, ne bɛ sa koyi. Ee, a ye kaburu fila sen. Dirisa yɛrɛ sabali tellement Najugu kɔrɔtalen don a sali la ko ka kaburu fila sen. Muso jugu fili kɔrɔ dɛ, walidu cibaga fili kɔrɔ, sinji duman farabaga fili kɔrɔ, kabila ɲuman cibaga fili kɔrɔ dɛ. Ee, jahanama dunge de filɛ nin ye ta. Nin jugu ye muso juguba ye. Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma. O don tile ma, Najugu, Dirisa a bɛ dalen maaw bolo. Musokɔrɔba bɛ kasi, Dirisa ka kɔɲɔmuso bɛ kasi, Namori bɛ kasi, Najugu yɛrɛ bɛ yɛlɛ la. N'a donna so kɔnɔ, a bɛ yɛlɛ, nka n'a bɔra jama la, a bɛ kasi. A bɛ ka foronto k'a ɲɛkisɛ kɔnɔ walasa a ɲɛji ka bɔ, maaw kana fɔ a ma diya ye. N'a donna so kɔnɔ, a bɛ yɛlɛ, a b'a fɔ: i jɔ n ka foronto kɛ ɲɛ la, ni ma kasi, maaw n'a fɔ k'a diyara n ye. E, muso jugu fili kɔrɔ, a bɛ ka waliden fa, a bɛ ka Dirisa bila ka taa kiyama. Dirisa yɛrɛ ɲɛ b'a la, garidiw bɛ yen, u ye dɔgɔtɔrɔw wele su kɔnɔ. Dirisa y'a dɔn ale bɛna sa tigi, ale tɛ se ka bɔ bana in na. Ɛ, a ka a ye ɲɛma, a ye ɲɛma. Ɛ, Ala, u mana fura fɛn fɛn kɛ jolida in na, joli finma de bɛ ka bɔ Dirisa sen n'a bolo kɔnɔ. Wulu ye yɔrɔ min k'i, joli finma bɛ bɔ la ye. Sa ye yɔrɔ min k'i, joli finma bɛ bɔ yen. Ala ni baara juguya sababu ye. Jɔn ye nin baara jugu in kɛ? Kadɔkɔrɔ ani dugu alimami. Ee, Dirisa a dalen bɛ saya ni balo cɛ. Dirisa nana ye ale ti bɔ bana la. A ba bi kasi, dugu bɛɛ bi kasi, bɛɛ ko Dirisa ye hɔrɔn ye. E, Ala, Ala, Dirisa bolo fila ɲuman bɔ a kɔ. Ala, Dirisa kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Najugu yɛrɛ bi kasi. E, Ala, ne cɛ. E, Ala n'a kira. E, mɔgɔ jugu bɛ ne cɛ kɔ. E, Dirisa ye hɔrɔn ye. E, Ala, Dirisa, walayi, kaburu fila sen, ne bɛ taa n da Dirisa kɔrɔ. Ala ni Dirisa. Najugu kɔrɔtɔlen don. Dɔ k'a ma ko: Najugu, nin ye mun kuma ye? A sara fɔlɔ. A ko: ɔ, ayi, bana min b'a la kɛ, n ma siran sa wa? N ja wulila dɛ, n balimamuso ma siran koyi. Walayi, Najugu ma siran. A ŋaniya ye kaburuko in de ye, a ŋaniya ye waliden faali de ye dɛ. Fɛn min b'a kɔnɔ, a da bɛ k'o de fɔ, a tɛ ka bɔ a kalama. Dirisa ɲɛ b'a la, ale tɛna bɔ bana in na. A ko: e, Najugu bɛ min? Najugu bɛ min? A ko: n filɛ. A bɛ kasi, nunji bɛ bɔ, daji bɛ bɔ. E, a ko: Najugu, i tɛgɛ d'u ma. Najugu, i tɛgɛ de. E, a ko: Najugu, i bɛ yafa ne ma Ala n'a kira kama. Ne ni mɔgɔmuso ɲuman de y'i ye koyi. Najugu, sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. Najugu ko: kan'o fɔ sa, Dirisa, walayi, foyi tɛ k'i la, Dirisa. E, Dirisa, kan'o fɔ. E, a ko: Najugu, sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. Ne Dirisa bɛna taa n da, n bɛ yafa ɲini fɛ. Denmisɛnninya la, n y'i kɔrɔfɔ, n y'i bugɔ don dɔ. E, yafa n ma Ala kama. Ne Dirisa tɛ bɔ bi la. Sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. A k'i janto n ba la, i janto n furumuso la, i k'i janto du la. Najugu, n ye du kalifa i la. Najugu koyi, Ala. A ye Najugu tɛgɛ minɛ, muso jugu tɛgɛ minɛ ka da a disi la, a bɛ yafa deli. Nka Dirisa y'a dɔn nin don ale bɛ ka faga. Muso min bɛ k'a faga, a y'a dɔn a satɔ. Ala n'a ka hɔrɔnya ka bon, a ma muso in tɔgɔ fɔ maa ye. A ye yafa deli a satɔ k'a bolo da a disi la. Dirisa tun ye hɔrɔn ye. A y'a ba bolo minɛ, a ye yafa deli a ba fɛ. A y'a furumuso tɛgɛ minɛ, a ye yafa deli. A y'a kɔrɔkɛ tɛgɛ minɛ, a ko: Namori. A ye bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ta ka Najugu tɛgɛ da bɛɛ tɛgɛ kan. A k'a ye duwawu kɛ ne Dirisa ye, ne yɛrɛ bɛ duwawu k'aw ye. Ala ye sariti min da ne ni aw cɛ, sariti nin dafara. Ne Dirisa bɛna taa n da koyi. Ala tɛ sini yira ne la abada, ne ka waati sera. Nin fɔra ne ye, a mɛnna, n ma da a la. Nka jɔn tɛ taa k'i da kan don. Ne ma jigin maa la koyi. Ala de y'a latigɛ ko ne Dirisa bɛ sa bi. Ne bɛ yafa aw bɛɛ lajɛlen ma, aw ka yafa ne ma. A ye duwawu kɛ ne Dirisa ye koyi. Namori, i bɛ yafa n ma, n kɔrɔkɛ ɲuman. Kɔrɔkɛ kasira, nunji bɛ bɔ, daji fo maaw ko: Namori, sabali. Ee, ko Namori bɛ yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. Minisiri y'i to yafa deli la, ale de tɔgɔ ye Dirisa. Najugu tɛgɛ b'a bolo, a kɛlen bɛ k'a da a disi la. E, n'a yafa n ma, n'a yafa n ma, Najugu, yafa n ma. Ala, Dirisa ye diɲɛ to dɛ. A ye minisiri faga, joli bɔra fo k'a ban, kunbɛla ma sɔrɔ jeli la abada. O don maa min sara maa la, bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ bɛ kule fo mɔgɔw b'u tigɛ k'u fili. A Ala, a kɛra su kolen, nka a kɛra komi dugu jɛra. Dugutigi bɛ kasi, dugudenw bɛ kasi. E dɔ ko na duman tɛmɛ daga la abada koyi. Dirisa taa cogo de filɛ. E kabako koyi Ala. E Dirisa taa cogo de filɛ, kabako filɛ nin ye Ala koyi. E Dirisa man ka taa tan. Najugu yɛrɛ kasira, a ye Najugu minɛ, a bɛna a yɛrɛ faga. A taara ka t'i kunkolo sigi bɔgɔso kun, ne n yɛrɛ faga. He Ala n'a kira, Dirisa wala e taara ka ne to, a y'a diya. Mɔgɔ ko Dirisa, Najugu sabali sa. N'u y'a minɛ ka taa bila so kɔnɔ, n'a y'i sigi, a bɛ yɛlɛ kata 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 f'a b'i sɛmɛ. Ha, a ko Dirisa hakili la k'a bɛ ne dɔn wa? Dirisa tɛ ne dɔn. Ni Dirisa tun bɛ ko dɔn, a b'a dɔn k'a fɔ ne de y'a faga. He Ala, ja alimami se baara la koyi, ja k'a dɔn k'e bɛ se baara la. Ne de ye Dirisa faga. Ɛ nka n'i ye n jɔ ka yɛlɛ, maaw tɛ sɔmi na wa? Maaw bɛ sɔmi o, fo n ka kasi maaw nɔfɛ de. Ɛ ne ko n ka forontomugunin bɛ min, n k'a kɛ ɲɛdingɛ kɔnɔ. Ɛ muso jugu fili kɔrɔ koyi. Bɛɛ bɛ kasi. O dugu jɛra, alimami min ye faali kɛ, ko alimami nana i jɔ su kunna, a k'a ye duwawu k'a ye. Dirisa tun ye denmisɛn ɲuman ye koyi. Wajulukɛla min tun bɛ su kunna o don, alimami min ye wulu baara, Najugu taara ka t'o ka wari tɔ d'a ma. Ko karamɔgɔkɛ, i ka baara ɲɛna. A y'a minɛ ka bila a kun. U ye Dirisa suko kɛ, bɛɛ bɛ kasi ni Dirisa ye. Namori kɛra fo ka farigan bila a la. An ka musokɔrɔba ɲuman, n'o y'a ba ye Nbawa, o ko ko ne Ala, ni maa tun bɛ ɲininka saya la, e tun ka ne ta i ka Dirisa to. E Dirisa ye denmisɛn ye. Dirisa ka kɔɲɔmuso, maaw siranna a kɔnɔ kana tila a la, a bɛ kasi dɔrɔn. Sukolaw bɛ kasi, teriw bɛ kasi, sigiɲɔgɔnw bɛ kasi, bɛɛ bɛ kasi ni Dirisa ye. Dirisa tun ye hɔrɔn ye. O don tilema, Dirisa, u y'a suko kɛ ka ban. A suko kɛlen ka ban, jinɛdentigi nana ka tulonkɛ kɛ. A ko Gerekɔrɔkaw, ko dɔ kɛra aw ka dugu kɔnɔ, saya balilen dɔ kɛra yan. Maaw t'a dɔn saya in kɛra cogo min, ne b'a dɔn. Ne bɛna saya in cogo fɔ aw ye. Muso jugu dɔ de bɛ yen, o de ye Dirisa faga. N bɛna a ɲɛfɔ. Jiden tulonkɛla dɔ bolila ka na ko Najugu, Namori, aw sigilen bɛ. Jiden tulonkɛkɛla ko ko Dirisa fagabaga, k'ale bɛna a ɲɛfɔ, ko muso de y'a faga. Najugu kɔnɔbara ko balawu, a jatigɛra. Bɛɛ bolila ka na. Jidentigi bɛ tulonkɛ la, jinɛden tulonkɛ la. A ko ne tɛmɛtɔ, ne ni minisiri dɔ bɛ na, a bɛ na. Ne ka jinɛw ko ma ko minisiri nin, ko n'a sen donna a faso la, a suko bɛ kɛ. Nka maa kalannenw don, u tɛ da ko la. Nka ne ka jinɛw ko ma ko mɔgɔ min ye minisiri in faga, k'olu bɛna a tigi fɔ ne ye, k'a tigi bɛ dugu in na. Ka bɔ o kɛra, Najugu kɔnɔ bolila, musojugu kɔnɔ wuruku warakara, a jatigɛra ko he, nin mana fɔ dɔrɔn ne sara, ne tɔgɔ tiɲɛna. He, nin bɛ se ka fɔ cogo di? Jinɛdentigi bɛ tulonkɛ la, maaw bɛ yen. Najugu ye Ala minɛ ka patɔrɔli kɛ sokɔnɔminɛnw na ka taa bila o la ka kule: a ye na, a ye na, taa minɛ du la. Ee, n'i y'a mɛn i b'i jɔ ko jinɛden lajɛ, taa de t'i ka so la. N'i ye taa bila wulu ku la k'a ka nɔnɔ min, a tɛ se ka nɔnɔ min, a b'a ku de jɔrɔ dɛ. Maaw bolila ka bɔ jinɛdentigi yɔrɔ. U bɛna waati min na, tasuma minɛna Dirisa ninnu ka so la. Maaw ye ji kɛ k'a faga. Najugu ko walayi, nin tɛ mɔgɔ si nɔ ye, jinɛdentigi de nɔ don. A ka jinɛw de ye tasuma minɛ nin na. Walayi, hali a ka nin gɛn ka taa ka bɔ yan, an dusu kasilen don. A bɛna manamanakan fɔ k'a sɔrɔ a jɔrɔlen don a tɔgɔ de kana fɔ. Bɛɛ jɔrɔla. Nka minɛn minnu jenina, Ala ni sigiɲɔgɔn ɲumanw, Dirisa teriw, u ye bɛnni de fa malo ni ɲɔ la ani fini ka na d'u ma. Ala ni Dirisa hɔrɔn ma. Jinɛdentigi ko sisan ko walahi, ale kɔni fo ale ka fɛɛrɛ kɛ ka Najugu de lebu, ale b'a dɔn. Dugutigi ko ko tulonkɛ kana k'ale bara. Nka dugutigi, kɔdimi dɔ b'a la. Najugu taara se dugutigi ma. A ko dugutigi, i m'a ye i dusu kasilen don, i denkɛ sara, n'o ye Dirisa ye. Jinɛdentigi bɛna maaw bila ɲɔgɔn na. I m'a ye a ko k'a bɛ kuma dɔrɔn, taa minɛ an ka so la. Dugutigi k'o ye tiɲɛ ye. A ye ci bila ka jinɛdentigi wele. A ko jinɛdentigi, e bɛna mun kɛ ne ka dugu la yan? Jinɛ tulonkɛ a tɛ kɛ yan dɛ. A ko dugutigi, n b'i deli Ala kama. A ko abada. Ɛ, a ko mun na n t'a kɛ? A k'o tɛ kɛ yan, an dusu kasilen don. A ko dugutigi, kɔdimi dɔ bɛ la, a bɛ san 40 bɔ, n b'o furakɛ. Aa, dugutigi nisɔndiyara. Ɔ, a ko tulonkɛ kɛ su in na. Ni su in na bɔra, o y'a bannen. I y'a mɛn? A ko unhun. O dugujɛ, jinɛdentigi ye tulonkɛ daminɛ. A ko Namori bɛ min? O nana kɛnɛ kan. A ye musokɔrɔba Nba Hawa wele, o nana. Dirisa ka kɔɲɔmuso nana. Najugu ja tora ka tigɛ. Ala, a taara se alimami. A ko alimami, n'an ma fɛɛrɛ tigɛ an ɲɛna, an bɛna malo dɛ. Ee, alimami ko ne yɛrɛ ta jɔrɔ bɛ n na, jinɛdentigi da kana se ne tɔgɔ ma dɛ. Jinɛdentigi ye tulonkɛ daminɛ. A ko Namori bɛ yan, o y'a yɛrɛ yira. A ko Dirisa bɛ yan, o y'a yɛrɛ yira. Bɛɛ y'i yɛrɛ yira. A ko Najugu dun? A ko Najugu bɛ so. U taara Najugu wele. Najugu nan'i jɔ f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ kurukuru. A ko ne ka jinɛw ko n ma ko Dirisa fagara. Kadɔ kɛrɔ min bɛ kadɔ kulu la ani alimami min bɛ yan, olu de jɛra ka Dirisa faga. Jɔn ye Dirisa fa? Najugu de ye Dirisa fa. Jama ko hoo Ala. Najugu sina ka kule jama la, jama ye wo ci. Bɛɛ y'a dɔn Najugu bɛ nin kɛwale in kɛ. Bɛɛ dara kuma in na. Dirisa ka kɔɲɔmuso kulela, a ko na Najugu, e sɔnna ka ne cɛ fa. Ala, musokɔrɔba an ba Hawa, a sen dɛsɛra ka tagama, a nan'i dulon Najugu la. A ko Najugu na, e na wala e ne den kelen fa na, e ne den kelen faga na, e Najugu, e ne den faga ko e Ala. Ni musokɔrɔba bɛ kasi, a buramuso bɛ kasi, dugu bɛɛ bɛ kasi. Jinɛden ye gundo bɔ Najugu ka woro ɲɛma. Najugu malolen fili kɔrɔ dɛ.